Jatige wale taba ulu willendo kelela kerengere ala o dugumbe no ko zerelani o egolso directrice kama ko ube afaga kalabangoro polsu ulu e utege da zomba nani kan ale ni bagineda muso do shuyera jila ni ayira la kafo ko ni muso kuntura jila abe kile sababo burem ayira la kafo fene ko telefoni réseau ko ni tega son yenno ambalma amina ni kibaran ne wala we aka bidon kibaru konnala ka khagila jiga fo école ta ale ko kun bolo dalendo ka keni octobre kalo clé sabay samba fla ale ni mugan fla konnala o kun kanala ke la commune konnala dugu chama ko ni uga kalande ko ni faranya wonka école ta mun konnala ka wala dona ka fo ko école ta clé fla ni o ku octobre kalo clé nani yere ko jetike wale taba mafla ulu ko ne tara zerelani ni o kon be kelela me dugu konnala nga ko ni jetike wale taba nunu ubese no watimna ko o kera ka soro ni muso yin ale ko ni mbora ko ga utara muso de ko ne soro eno ko ni jetike wale taba ni ayre la ka foko marfa ko me nunu bulo ko ugone chito directrice ale ko ni deunda ko uya fo directrice de ko ni na ko o ka chila sa abama ko ba ko ni kuna jala umana asore ko ga shewre ni usegna kana asore no ko ube afaga denkele o ko ni chila se ba barake nyogondoma ni ulu yera ko fene ba wele o ko ni kele tumamna directrice ale yera ko fene e kap mo wele ka kibera ko nda uklokan o ko ni kele zererani ale kalanso ko ni ndatukuna wala sa kalande ale ni école karamo ulu ko ni be se ka kisi chuko yamna ka hakila jigi ka fo ko kella yera kapu ko jatike wale tabado ko ulu ko ni bingal ke wale ta ka nyesi yema avril temelen ko nala sabla uye inni kapu in ko naka abela jelenjin ko ga o wati ni stanche ko bara ko ni masigi senga mun ko ni be se ka to kalande ale ni école karamo ko ulu ko ni be se ka lakana chuko yamna ka wala dona ka fo ko ni ko ni zere lani ye école ko ni ndatukune ko fukata fo mun ko ni kera kibara wara mambolo ka dawklo kan ode kalabankoro yen polsu ka ulu ko nto uga du klafe yala ko na uga patrouilla zondo ulu ko ni marfachi nununa kawla dona ka fo ko nege kanya woro wakati ko ni polisi nun ko ni ulu ko be patrouilla kalabankoro konnala keren ya la chebani ko ni zone nun ko be mo woro nyogona bo ko ukme moto saba sanfe u ko ni kele ka polisi nun ko u ko ni turaka kiseti polisi nun konna ga ulu yera ko ni fene ma ato ukata ni zone nunu ubola ka uga muto sababe la jelento nga polisi nunu ulu teke sera ka da zone kelenka o ko ni minele kata ni oye polisi so konna o ko ni sera ka mo saba ko ni yorofo ala ni ulu ko ni ale yera ko ni barake nyogonye sabla ko ulu ma nyan ne beje ka uga bingal baro ke nyogon fe o ko ni kele ntumamna polisi nunu ulu ko ni barawero buluda wala saka u teke da ni ma saba nunu ka ni ulu bela jelen ko ni sera ka mine kawla nuna ka fo ko ni manani nunu ko nunu kan ka konya dila sigida worona o kriblon tigila mogoma wala sa uni nyangilim kaka o gada uka kibara ware mambolo kada ukloka ode musodo ale shuko ni yera karido ka hakila jiga fo jumado ni muso ale ko ni abarake nyogondo ko nunu kon me ma wulon vla nyogona bo nunu kon me ka bo bagine da ni ka ukunda e murba buka kuluna ko kulu kon ne binani ni ma wulon vla o kon nala ayre la ka fo ko che flap me ala ale ni muso duru ci kon blala kulikoro ye sapeur pompier mu ko kon ma kere na munun kon be jiko nyedo ko sebe ulu kon nala nga ulu sera ka ma woro kon ne labo ni ma binenu na jila ato ma kele ko o kon huye muso do ni akoni ship meta sambi sabani flanyo konala nga o muso kon ne pumaye kabini jumado fo karido botarake muso ko ni shuka bakineda o kum konala protection civil nyama ulu ko ni bela jelna donia ka fo ko moko kan ka ujanto kere ne ala munu kon be yele jiw sanfe ko sabla ko nyina ko san ko ni nana ko sebe ko o kama ko ji ale ko ni fanga ka bon ko sebe ko an ni moko kon manya ko ubedo kulun konala ko u kon ka ujanto tabulu la munu kon be seka aramade ko ni ninkisi kuna fani kunchala kibara were mambolo kada kuloka ha ode burem dugu chama be no ayela la ka fo ko réseau konte no kibaram trama ulgon ne ahite ka fo ko abe wati jambo burem dugu do kon be no kerengere ne la temera aleni bamba ko téléphone réseau konte soni yoro ko falenuna o hum konala so tellement au directeur régional ale koni willa ka se burem wala sa ka se ka jatemino koni ke no ga kon mesega do nu ka réseau ko la ci ko yamna duguden ulu ko ni ayre ka fo ko ulu ko ni kamana fli sugube ko ne be nyona ko sabla ko ni réseauté no ulu haklité sigi ko wa ko o ko ne la kana balya baye ka nyasi ulu dugudon yere fenema ambal ma ni kibaran ne mambolo kada okloka ani che aka kuloma jola o kan be